El Haj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsela bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe ona manta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na la jelema amunu ba fe ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnan compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilala norme konnan au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni e kare jolenye foete jigi kono ibise ka do akonnana tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnan kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba kita umanyina nyoro di Sahel mauko kata se kolokani jijeni fokata se bemama Somatra fien foroko Somatra ka wuli herela ka se herela Dutri ni wal dafara e passé daka kasirad namo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici war sera allo ye war soro o nyena tiɲɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na so o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijangaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijangaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min
Burkina a ma da o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Burkina ye doni tali hukumu fana kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 09 fu ni kelen 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ Frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na an bɛ an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw fo bi ta kɛra tilekɔrɔ baara ye e tun bɛ CNT la ne yɛrɛ tun bɛ aéroport la o tɛ e taara Fɔnba nɔfɛ ne taara Asaba Jalo nɔfɛ anw ta tun ye furako ye aw ta tun ye taxation ani maliyɛn minnu bɛ fɛn na n'Ala sɔnna a ma maaw na faamuyali sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na bi wulada in na Surasiw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri sababuya la bi maa caman bɛ yen olu tɛ ka degun sɔrɔ ka kɛ ni bamanciwale ni juguwale kɛbagaw ka wulikajɔ ye 100 sarala 21 o bingaliw o de sɔrɔla nin waati in na an bɔra sa k'a fɔ ɲɛna Bamakɔ pankurunjigikɔrɔ la min ye Modibo Keyita tɔgɔla pankurunjigikɔrɔ min bɛ Senu Colonel Asaba Jalo ale ye furaw bisimila fura minnu ni olu dira UNICEF fɛ keba ko ka pali k'ale kunbɛn yaasa palibana o bɛ se ka dansira la cogo min na sa o vaccin olu kɔni bisimilara bi Bamakɔ pankurunjigikɔrɔ na sɔɔni an na tila ka o ja yira u la ko maa minnu bɛ kɛ fɔnba ye n'ale CNT tɔnden ye ale ye ɲɛfɔli kɛ saraliko kura min bɛ sen na ale ni maliyɛn minnu bɛ Moritani olu ka ko bɛ cogo di ka kɛ ni o Moritani ko in ye Senegali wasaden dɔ ko olu na wuli ka jɔ ka taa Moritani ka taa ko in sɛgɛsɛgɛ sabula olu fana ka jamanadenw gɛnna kɔnɔwarikaw fɛ yen fanga sinamatɔn farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ tɔgɔ da sa ko Cap Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo ka bɛrɛbɛrɛlitɔn ale bɛ o la Gabɔnkaw fɛ yen jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ avril kalo nata tile 12 kɛba maa 4 olu de ka sɛbɛn tara maa 23 o cɛ la RDC M23 maaw u dɛsɛra ka kalanta kɛ dɛ yɔrɔ minnu na n'u ye dugu filaw minɛ ko maaw kana kalanta la maa si ma se ka ye kɛnɛ kan sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se k'a faamuya cogo min na Keba an ye bataki dɔ sɔrɔ ka bɔ Énergie du Mali maaw yɔrɔ bataki in ye ko kunnafoni di bataki dɔ ka ɲɛsin énergie baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma Mali Énergie ko ale kɔni bɛ ko dɔ la sariya ko ta na sira fɛ min ye laɲini a y'o kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kɔni jɛra sa ka se ka waliya cɛjugu ta ka ɲɛsin énergie ma olu kɔni taara ni a ko ye bɔgɔ jɛnnen kan n'o ye pôle économique et financier maaw fɛ yen ko min bɛ senna sa ni énergie yɛrɛ n'ale ye plainte don a y'a don groupe 2 olu de juguyala ko keba yaasa min ye maa ninnu i b'a dɔn ko n'i ye juru ta banque la f'i ka na ni garantie ye i bɛ min bila a kɔkɔrɔ ni i ma se ka musaka sara banque bɛ t'o feere ko maa minnu bɛ sa ni énergie kɔni tun ye baara di olu ma k'olu k'o kɛ yaasa ka se ka courant di Jenena marabolo la keba olu ye garantie min di n'o ye kɔkɔrɔdon ye k'o si tɛ tiɲɛ ye koyi bɔkɛlen kalama sa énergie kɔni ɲɛmaaw olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni pôle économique mɔgɔw fana y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ ko hukumu kɔnɔna na sa énergie kɔni ale ka laɲini hukumu kɔnɔna na maa 6 olu bilalen no kaso la bi sariyatigiw olu kɛlen no ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli min n'o bɛ tali kɛ kɔkɔrɔdonni n'o ye garantie ye o sɔrɔli la o ma se ka sɔrɔ maa minnu fɛ maa minnu kɛra o sababuya olu bɛɛ lajɛlen minɛlen no énergie ko a bɛɛ sariya tigilamaw ale ni maa minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli ko banko kan nin ko in na u ka baara kɛ ko ɲuman n'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko ɲuman na k'a b'u fo wa a bɛ dugawu kɛ fana min ye tiɲɛ o ka bange nin ko in na sɛbɛn in fa sirila bi mars kalo tile 11 secrétaire général n'o ye Jan Siribe ye denmisɛnnin dɔ han kɛba ani e yɛrɛ bɛ Jan bamu ka taa faamɛ koyi
webe teme jana itaro ka ale do yere donc énergie ma yeni bataki bobi nya fi na sango bi angu me pangoro jigi kenena colonel Asaba Diallo ale furaw olu bismillah keba fura nunu olu koni nana sa ko kana di Mali jamana ma emisenu nunu be nunu shiba damine san fula kata se san duru ma ale ni palibana o furaw keba o de jiginen flɛ ni Pamako pangoro jigi kenena Modibo Keita tɔgɔla pangoro jigi kenena min ye vaccin ye sa ale kɔni i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na u taara ta so sumalenba dɔ de kɔnɔ n donna fo mura ye minɛ tuguni n ka mura kurakurayara han u taara ta ye ka na n'a ye ka n'a yira yaasa k'a ta k'a di minisiri ma UNICEF maaw fɛ kɛnɛ ka ye UNICEF bolofara min b'an ka jamana kɔnɔ yan o ɲɛmaa tun bɛ a kɛnɛ kan minisiri yɛrɛ ka baarakɛda boloda olu fana ɲɛmaabaw fana tun bɛ i n'a fɔ CMSS ɲɛmaa Isaka Kone ale tun bɛ a kɛnɛ kan secrétaire général ministère so yɛrɛ la n'o ye Gino ye ka taa se baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen ma keba jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ furako ninnu kunna olu fana kun ka maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan ye minisiri yɛrɛ nana sa ka na fura in ka na i bolo don a kɔrɔ yaasa cogo min na a bɛ se ka ta ka di Mali furakɛlikɛlaw ma u y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma nin vaccin min sɔrɔlen filɛ nin ye keba nin kalo in tile 25 ni Ala sɔnna a ma a boloci kow olu bɛna sɔn ka daminɛ Kulukoro mara la han minisiri ye min fɔ kɛnɛ kan ye o y'o ye a yɛrɛ n'ale fura kun fɔlɔw u y'olu donbolow kɛ ale ye yaasa cogo min na a bɛ se ka o minɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin fɛn sugu ninnu ni olu bɛ di keba a bɛ di ni daliyaw ye ka ɲɛfɔliw fana k'a la a kan ka mara cogo min fura yɛrɛ kan ka kɛ cogo min na ani fura kan ka sigi cogo min na a bɛ ba kelen bɔ han awɔ a bɛ ba kelen min carton mun kɔni yira n'an na ye o bɛ ba kelen bɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko ni nin sugu kɔni kɛra kɔni nin kɔrɔ sa ko dɔgɔtɔrɔw ka baara de wulilen ye nin ye e yɛrɛ bɛ dɔ dɔ pali la o a mɛ minɛ de an tɛ tɛ ni ye le 27 ka t'i fana choix an ka t'i di Asaba Diallo ma a k'i choix o tɛ wa carton belebeleba in i ye carton minnu ye keba fura in a bilalen n'o de kɔnɔ an kɔni tun b'a kɛnɛ kan nka n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an na fɛsɛfɛsɛyali di kosɛbɛ nin ko in kan sabula u ye sɛbɛn minnu d'a ma an nana sisan ka bɔ pankoro jigi kɛnɛ na an ma se k'a bɛɛ lajɛlen fasiri k'a ban pewu nka an ye min sɔrɔ ja kun fɔlɔ la mun bɛ se ka yira u la ale ni Asaba Diallo yɛrɛ kumakan bamanankan na keba an n'o bɛɛ lajɛlen di maaw ma sini ni Ala sɔnna a ma an ka sɔgɔmada ale kunnafoniw na musaka ko kuma min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ e taara CNT la fɔ n b'a a ye dɔ fɔ o la musaka saraliko kuma o fana kɛrɛfɛ maliyɛn minnu bɛ Moritani a y'i da don o kuma fana na an ka jɛ ka Abubakar Sidiki fɔma ale lamɛn a communication kɛcogo majɛn caman y'a jɛ a kuma ɲɛfɔcogo majɛn caman y'a jɛ ko sababuya kɛ ko yɛrɛ daminɛna ni galon tigɛ ka mɔgɔw kuma yɛlɛma dɔrɔn ka sitanɛ don ko la o minnu y'a daminɛ ka sitanɛ don ko la a kɛra sababuya ye ala minnu bɛ gouvernement na an minnu bɛ fanga kɔnɔ yani an ka kibaruya ɲuman ta ka di jamanadenw ma an tora maa lafililenw ka kuma jaabi kɔnɔ donc galon tigɛli jaabili o hukumu kɔnɔna na kibaruya jɛlen min kan ka fɔ maliyɛnw ɲɛna o caman majɛn ye o jɛ o fana ye tiɲɛ ye an ko tant que o Mali fɛnɛ de kɔnɔ e ka sécurité de fɛnɛ bɛ ka assurer ni sirasuw ye tant que o Mali kelen de kan ka baara kɛ e bɛ tagama pɔn min kan o ye jamana ta de ye lumière min b'e kunna o ye jamana ka lumière de ye i bɛ dugukolo min kan o ye jamana ka dugukolo de ye i bɛ ka fiɲɛ min sama o ye jamana ka fiɲɛ de ye e bɛ ka fɛn fɛn kɛ n'o sigilen bɛ Mali ka maliya la dɛ n'o communication bɛ yen n'a ma ɲɛ k'i kɔni bɛ communication kɛ i bɛ dɔ bila npalan kɔnɔ donc moi je crois que o la fɛn min b'o la dɔrɔn n'i yɛrɛ b'a dɔn k'i bɛ ka i organiser cogo min na i organiser ten mais ni kɔni y'a ta dɔrɔn caw an fana bɛ jamana ɲɛyɔrɔ bɔ a la parce que alu t'a kalama a bɛ ka mun d'anw kan an b'a dɔn parce que anw bɛ transfert caman kɛ et puis i b'a dɔn papi walayi à chaque fois que ni ne ye transfert kɛ n'a tigɛra fo ne bɛ content n b'a fɔ ah maintenant je contribue à la construction de mon pays ne buwa ka wari bɛ ka don a la ni denw y'a téléphone ci u ka wari bɛ don a la c'est à dire bɛɛ de bɛ ka participer jamana ka jɔ la o tɛ fierté de ye o maintenant ni nin kun tɛ yen hali dɔw tɛ TDRL sara taxi u t'a sara u tɛ foyi sara ne hakili la an kan ka nisɔndiya k'an bɛ ka contribuer
an ka jamana jɔli de la parce que nin fɛn mun filɛ a bɛna jamana de jɔ mun ka gɛlɛya bɛɛ la transparency wa président kalekan y'o ye cɛ o cɛ ye n bɛ min fɔ a ɲɛna i bɛ wari wɛrɛ ta i bɛ juger cogo dɔ la mais n'i farati nin wari ta la i bɛ jɔ k'i faga de non non kulonkɛ président tɛna kulonkɛ nin wariko la dɛ o de y'a kɛ a y'a dabɔ a kama ka administration dɔ sigi minnu bɛ wari in gérer cɛ o cɛ walahi ni dɔrɔmɛ kelen n'a binni ɲɛ kan hali ka taa lahara o da ka di la n'a tali a tɛna temps yɛrɛ d'i ma i k'a ta yɛrɛ mais n bɛ fɛ ka min fɔ ɲɛna Mali ni Mauritanie gɛlɛya kan bɛɛ kan k'i sigi ni nin gɛlɛya ye bɛɛ kan k'i sigi ni gɛlɛya ye parce que fanga minnu bɛ yen Mauritanie fanga bilama a ka surun Faransi la kosɛbɛ ka tɛmɛ Mauritaniens yɛrɛ kan donc o kɔnɔna na gɛlɛya dɔw bɛ ta ka Maliens denw sɛgɛrɛ walasa u ka kɛ kɔlɔlɔ ye Mali yɛrɛ ka armée ma c'est fait exprès pour déséquilibrer la quiétude du pouvoir malien en place gɛlɛya min bɛ ka da Maliens kan sisan Mauritanie a gɛlɛya diyagoya ye a bɛ Maliens denw yɛrɛ dusukun kami kami bon a gɛlɛya fana bɛ mɔgɔw ta ka siga don mɔgɔw dusukun na ka ɲɛsin Mali ma alors que n'i ye Mali ni Mauritanie jateminɛ ni dugukolo bɛɛ de ye kelen ye o ni kuma diyara n da Mauritanie ye Mali de ye kun bi salen min bɛ Mauritanie Mali de don maintenant duguden minnu gɛrɛla ɲɔgɔn na n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ ni territoire ma jan ɲɔgɔn na n'i ko k'i b'a ko kɛ cogo dɔ la i bɛna ni guerre civile ye voilà pourquoi Mali ka ɲɛmɔgɔw ministre taara mɔgɔ wɛrɛw taara mais min fɔ a ɲɛna Mauritaniens ka ɲɛmɔgɔ bɛ sira mun fɛ n'a ma bɔ a kɔnɔ ko bɛ n'a sɔrɔ a sigilen tɛ ni mun ye parce que f'an ka bila an kunkolo la ko dugu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔ de bɛ an ni Mauritanie cɛ a bɛ f'o ma ko la ligne d'indivisibilité sécuritaire c'est-à-dire an ka sécurité tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo si la u gɛrɛlen don ɲɔgɔn na i n'a fɔ ko woro n'a fɛrɛn donc o la ni min farati ka ko dɔ kɛ olu mɛnna olu bɛ terroristes dɛmɛ u bɛ ko caman kɛ jamana contrôle la maintenant sisan o de bɛ ka répercuter il faudrait que les gens comprennent ko disposition bɛ ka ta fanga bɛ ka baara kɛ mais papier nin bɛɛ laɲini ye jumɛn ye fo maliyɛn yɛrɛ de ka na Mali kɔnɔ an yɛrɛ k'an ka baara kɛ an fa jamana la anw ye nin san baden bɛɛ k'an tɛ baara kɛ sokɔnɔna de kun man di o de kama caman taara kɛnɛ ma an bɛ ka baara mun kɛ bi a kun de maliyɛn ka segin ka na baara kɛ so mɔgɔ si ka laɲini tɛ i ka mɔgɔ dɔ k'a lebu jamana wɛrɛ kan mais a y'aw bila aw kunkolo la ko disposition bɛ ta c'est vrai a kumaw bɛ yen fagaliw bɛ ka kɛ mais kow cɛ ka gɛlɛn kojugu mais an bɛ nin bɛɛ faamuya parce que Asimi ka laɲini ye mun ye Asimi tɛ fɛ ani jamana si ka se ɲɔgɔn ma kɛlɛ la a b'a kɛ cogo bɛɛ guerre civile kana na parce que anw danbe t'o ye anw de ko ko le Mali c'est le seul pays min ko ko nous sommes prêts à abandonner une partie de notre territoire pour l'unité africaine anw de ka constitution kɔnɔ a b'a kɔnɔ k'anw jɛlen don an ka dugukolo yɔrɔ dɔ kɔ farafinna ka bɛn ni kelenya kama bon o kumakan min bɛ an ka emu kɔnɔ o kumakan min bɛ anw bolo ni ko ko nana an bɛ miiri o la mais n'o tɛ mɔgɔ min bolo o ka fɛn n'anw tɛ kelen mais an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna dans tous les cas ni Alahu Taala sɔnna ma baaraw bɛ sen na fangaw bɛ ka wuli ko caman bɛ ka wuli sen kan kasara ye minnu sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ minnu tora a la Ala ka hinɛ u la. Abubakar Sidiki Fɔnba Sɛnte o maa ye ale ye laseli a taara maa min fɛ o ye Keba Jalo ye bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na sa au conseil de collectivité ale ni jɛkulu min sigilen don n'o ye office central de stupéfiants ye ka se ka dɔrɔgu ni kiribikirifɛnw fɛrɛ kunungo olu bolo nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛna n'a to wulikajɔ o bɛna kɛ ka ɲɛsin maa maa bɛ sa n'olu kɔni bɛ dɔrɔgu ale ni ɲɛnaminifɛnw k'olu ta ka se k'o kɛlɛ ka sinsin kosɛbɛ marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na marabolotigiw olu ko k'u jɛra n'a ye musaka min bɛ se ka kɛ se ka ninnu dɛmɛ ani waleya bɛ se ka kɛ cogo min na ɲɛfɔli minnu kan ka k'a la ani wulikajɔ minnu kan ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen u y'olu dantigɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u fila bɛɛ lajɛlen y'u bolonɔ bila o la n'o ye Satigi Sidibe ka taa se Fuseni Mano o ye Fuseni Keyita ma n'o ye OCS ale ɲɛmaa ye halisa an b'a fɔ a ɲɛna sa k'a fɔ min ye bolodiɲɔgɔnma fana hukumu kɔnɔna na sɔrɔdasiw ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o 46nan bɔra sa sous-lieutenant olu kɔni ni Burama Sumano fana ye baro kɛ baro min bɛ tali kɛ an ka tabiyaw an ka taabolo n'an ka laadalakow bɛɛ lajɛlen kan
Mali yɛrɛ ale jɔyɔrɔ mun ye farafina ka se ka o ɲɛfɔ wolomasiri tabaw ye an ka tariku n'an ka bɛnbaw ye waleya minnu kɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen ka jida olu sɛnɛ ka u bɛ se cogo min na k'u nina min'o ye k'aw fara u ka kɛlɛbolo baaraw ka don nataw olu kɔnɔna na lakanabaliya o hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko maliden ba 438 olu kɔni bɛ nin waati na min ye Burkinakaw fɛ yen kɛlɛ a y'a to sa maa minnu bɛ dancɛ la olu kɔni wulila ka taa u yɛrɛ kuma dogo yen yɔrɔ in na waleya in sa ale bɛ tali kɛ min na sa o ye jɛkulu gouvernement min bɛ Burkinakaw fɛ yen olu kɔni y'u jija sa cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na yaasa ni mɔgɔ ninnu bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛw sɔrɔ yaasa ka se ka balo ɲɛnamaw sɔrɔ cogo min na ka kɛ ni jamana sabaw ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na ye jɛkulu min bɛ yen ni ale fana bɛ jateminɛliw kɛ sa baɲumankɛlaw ka kow kan a y'a yira sa k'a fɔ ko san 2024 kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ka saya kɔni kɛra bamajuwalekɛbaw ye ko kɔni o jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ san 2023 ta kan n'o y'a sɔrɔ maa 760 ni kɔ de kun don ɲinan salon ta sa o kɔni kɛra maa 600 ani kɔ ye o b'a yira sa ko 100 siradala maa 21 o de kɔni kisi olu de ma se ka kisi waleya in jaabi sɔrɔla ala ni wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bamajuwale ni walekɛbaw k'olu kɔni gɔndɛrɛ yɔrɔ caman na armée ale bilama ale bɛ jamanaw fɛ jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ nka o bɛɛ n'a ta sa jamana minnu bɛ yen kɔni ni bamajuwale ni walekɛlaw kɛlen k'olu sɛgɛn kosɛbɛ Mali ye 4nan ye o jɔyɔrɔ la Burkina ale de kɔni ye jamana min ta ka jugu ni bɛɛ lajɛlen ta ye terroriste olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiriw fana sa o kibaruyaw olu la kɔlɔsili ko hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye nin baara ninnu ye dangan ka sigi u la sabula jamana saba in kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min wulikajɔ ni cɛsiri minnu b'u bolo ani kunnafoni minnu bɛ sɔrɔ sa u ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Mali ale ni Burkina ni Niger olu kɔni kɛlen don ka o baaraw sigi sen kan yaasa dan bɛ se ka sigi nin ko ninnu na cogo min na kuma tɛ an fanfɛ bolow fɛ ka kɛ ni nin waleya cɛjugu ninnu bɛɛ lajɛlen ye min ye fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ u la cogo min na an b'a da aw tulo ka sa k'a fɔ ko min ye yɔrɔ dɔw an ka jamana yɔrɔ dɔw bɛ bibi na ni waleyaw kɔni kɛra sa fo ka se ka kɛ degun ye olu kan n'o ye bamajuwale ni walekɛbaw ye bɛn ɲini ni hukumu kɔnɔna na olu dɔw jagoyara k'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn minnu ni bamajuwalekɛbaw bɛ se k'u to yen cogo min na nka o bɛɛ n'a ta u ma kisi u ka kɔlɔlɔw ma koyi o de la bi denmisɛnnin caman y'a yira sa k'a fɔ ko bɛn sɛbɛn min kɔni kun sigilen don u ni bamajuwalekɛbaw cɛ duguw kɔnɔna na ko k'olu wuli ka bɔ yen donsow olu kɛlen don ka wuli k'u jɔ ale ni jɛkulu wɛrɛw yaasa dugu minnu kɔni kɛlen don ka bɛnkan ta Mopti ni Segu mara la dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min o ko hukumu de kɔnɔna na sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔkɛlaw kɔni caman wulilen don kanerikaw fɛ yen n'o bɛ Tɛnɛngu min ye Soir de Bamako maaw ye olu ye nin fasirili kɛ mais n'a ka gouverneur ale ye sɛbɛn belebele ta kunungo k'a yira sa k'a fɔ ko min ye école karamɔgɔ maa 151 k'olu ka sara bɛna na dulon k'a daminɛ avril kalo nata tile fɔlɔ la sabula a yira k'a fɔ sa ko ninnu kɔni u ye baara bila de kɛ ko u tɛ ye fiyewu u tɛ ka ye ɲɛna ka taa kalan yɛrɛ kɛ baara in kɔni ale bɛ tali kɛ sa min ye école karamɔgɔw ka yebaliya kalanso kɔnɔna na u ka lafasajɛkuluw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in ma diya olu ye k'a ma bɛn olu ma cogoya si la maa bɛɛ lajɛlen ka se ka i tɔgɔla bugunatigɛ sɛbɛn sɔrɔ i ka du tɔgɔ la sa ni na ka di o waleyaw sigira sen kan premier ministre ko in ɲɛfɔra ale ɲɛna jɛrɛ in kɛkun ye min ye sa du olu ka se ka lakodɔn yɔrɔ jan min ye du ye olu fana ka se ka baaraw kɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ yɔrɔ ɲiniw kɛ u bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen kan ka ni na ka di ale ta k'a matarafa yaasa i ka du a ka se ka ye bugunatigɛ dɔnw la yaasa jamanadenw olu fana ka se ka i lakodɔn k'i ka sigida k'o lakodɔn korokaw fɛ dugudenw kɔni ye muruti boloda dɛ kɛba sabula taji ko a sɔngɔ yɛlɛlen don sifinw ni dugudontɔw olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni tɛ se ka bɔ 130 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 140 na cogoya si la min ye 400 ka taa se 500 ma k'u ti jɛ n'o ye k'a sɔrɔ foyi ma fɔ u ɲɛna u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu ye sa n'o o ye dugutigiw ale ni denmisɛnninw ni chambre de commerce mɔgɔw ni kafo mɔgɔw ka taa se mobilibatigiw ma sa u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko koro kɔni kɔnɔna na maa si ka taji sɔngɔ kana na tɛmɛ 140 kan n'a tɛmɛn'o kan ni min bɔra la i yɛrɛ ye o ɲini dugudentɔnw olu y'o fasiri k'o ci k'a lakali bɛɛ lajɛlen ye kɛba an bɛ min kɔni fɔ koro ta ye kamanaganko ye dɛ koro dugunicinin station 22 o de b'a kɔnɔ maa yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka o taji bɛɛ bɛ taa yɔrɔ jumɛn
wulikajɔ kɔni bɛ sen na yaasa ka se k'a ko sigi sen kelen kan sabula ko yɛrɛ masuruna na fana fila kura wɛrɛ bɛ ka wuli yen tuguni maaw bɛ ka ɲininkali kɛ nin bɛ se ka kɛ cogo di nin taji bɛɛ lajɛlen bɛ taa min o ɲininkaliw fana bɛ sen na nin waati in na yaasa jamana ɲɛmaaw bɛ se cogo min na ka faamuyali kɛ a ko la kibaruya di hukumu kɔnɔna na sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ an y'a fɔ ɲɛna bi k'a fɔ ko min ye bugunatigɛ in kɔni ye n'o sigira sen ka kɛba maliyɛnw bɛ se ka taa min sanfɛ ka taa ɲɛɲinini kɛ u ka sɛbɛnko n'u ka fɛnko la k'a baaraw daminɛna bi W3 point diplomasi MDC minuscule la ka point kɛ ka GOUV kɛ ka ML kɛ vitrine kɛba an yɛlɛla a kan han nka an bɛ maliyɛnw minnu bɛ kɔ kan olu ta nɔfɛ anw ta ko tɛ an bɛ se k'a sɔrɔ yan ka ɲɛ sabula anw bɛ Bamako a sunba ye Bamako ye nka maliyɛnw a sigira olu minnu kama an b'a ɲini u fɛ an kɔrɔkɛba n'o ye Sori Sako ye ka bɔ Canada ale donna a kɔnɔ a kɔni ko k'a ye fɛn caman ye nka halisa a bɛ k'a woloma hali bi a sagona fɛn dɔw bɛ a bɛ k'olu ɲini ni Ala sɔnna a ma sini an na ale ka jaabi di wa maliyɛn tɔw fana bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ u ka don a kɔnɔ majɛ minnu mana ye a la sa u k'o da maaw olu tulo kan Senegalikaw fɛ yen min ye wari minnu tɛ se ka dun n'o ye fobiyew ye kɛba ale ni wari kuntanw Senegalikaw ka douanelakaw ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ i b'a dɔn k'a ye joli sɔrɔ wa CFA wari miliyari 2 miliyɔn 284 o fobiye a n'a biyelankolon o de yera dolari wari a la o ye miliyɔn 3.7 ye min ye baara in ye sa maa caman minɛn'a la maa mafalen 4 u sera k'u tɛgɛ da olu ka dimanche don douane n'o ye Senegalikaw fɛ yen u ko ko nin wulikajɔ in bɛna to sen na sabula ko biye kuntanw olu cayalen no bi Senegalikaw fɛ yen wɔlɔfɔw ka wasabulon kɔnɔna na sa wasaden dɔ y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen wuli ka taa Moritanikaw fɛ yen sabula nin waati laban in na olu ka dugudenw bɛ ka gɛn i ko somandanw ka bɔ Moritanikaw fɛ yen u bɛ ka t'u cɛ ka t'u fili olu ni Moritani dancɛ la k'o tɛ bɛn sigiɲɔgɔnya la wasaden a y'a yira sa ko ale bɛ sɛbɛn kɛ ka don yaasa Senegali wasabulon ka yamaruya a ka taa ɲɛɲinini kɛ Moritanikaw fɛ yen ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ mun nana ni nin ko in ye mun b'a to tancogo la olu ka jamanadenw bɛ ka gɛn k'u ka minɛnw to mun n'a to bɛ k'u gɛn k'olu gɛn k'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen to yen munnaw bɛ t'u ta u ka baarakɛyɔrɔw la u bɔtɔ baarakɛyɔrɔw la dɔw ka minɛnw labɛnnen munnaw bɛ ka t'olu fili u ka dancɛw la ko fo wulikajɔ kɛ Senegal tɛ se ka to tancogo la Moritani ka nin kɛ k'olu na wulikajɔ kɛ kɛba u ka assemblée maaw na taa ɲɛɲinini kɛ ka na kɔmasegin ɲɛfɔli kɛ Kodiwarikaw fɛ yen kalata min n'o ye jamanakuntigi kalata ye n'o kan ka kɛ octobre kalo tile 25 san 2025 kɛba parti politique n'o ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye o maa 15 farala ɲɔgɔn kan kunungo Kodiwarikaw fɛ yen u ye jɛkulu sigi sa fɔ ma ko coalition min ye nouvelle génération MCC o bɛ a la ko CEP bɛ a la Laurent Gbagbo ka tɔn n'o o ye PACI ye ale fana bɛ a la ka taa se jɛkulu belebelebaw ma kɛba olu y'a yira sa k'a fɔ u na fara ɲɔgɔn kan ka bolo ni ɲɔgɔn ma ni ye jamanakuntigi kalata nata in ye ka se ka wulikajɔ kɛ a ko kɛnɛ kan o jamanakuntigi kalata nacogo kelen in na sa min ye Gabɔnkaw fɛ yen kɛba a yira sa k'a fɔ jɛkulu min bɛ n'o ye Sénosɛr ye na ale kan ka kalata labɛnw kɛ ale tun ye sɛbɛn 23 de sɔrɔ maa minnu taar'o da k'u b'a fɛ ka kɛ jamanakuntigi ye avril kalo nata tile 12 a yira sa ko 4 de taara jamanakuntigi min bɛ fanga la bi ni furancɛla fanga ɲɛmaa b'o bolo ale ni maa 3 olu de kan ka taa jamanakuntigi ka laseli senfɛ sa a ko ale kɔni wa tako kelen don dɛ cɛ o cɛ y'i kuma k'i ka bili kunna k'ale ni bɛ taa tako kelen de la Laginɛ Konakirikaw fɛ yen Ndiɲɔ san 10 kaso u y'o de kɛ ka ɲɛsin Ibrahim Serifu Ba ma ale de tun y'u ka gouverneur ye Banque Centrale ale la Laginɛkaw fɛ san 1996 ka na se san 2004 ma u kɔni y'a kiiri a yɛrɛ kɔ koyi sabula a tɛ Ginɛkaw fɛ yen tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen y'a yira sa k'a fɔ k'a ye dunko juguya ni yuruguyurugu ani wari bayɛlɛma k'a y'o ta k'o ɲɛsin Laginɛ musaka ma o la sa ko san 10 kaso kɔni ko o kɔni o laɲininen don ka taa a juguya la kabini ntɛnɛn don Nigeriakaw fɛ yen jɛkulu min sigilen don sa u ka musaka ko kunna o y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni sera ka dolari wari miliyɔn 500 olu sera ka o sɔrɔ koyi minɛn minnu bɛ bi na n'u y'olu lajɛ min ye Nigeriakaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nominali fana u y'o ba 4 u y'o de kɛ ka ɲɛsin waleyaw ma waleya minnu bɛ bi n'olu kɔnɔ n'u ka jamana kɔnɔ wa Nigeriakaw y'a yira sa fana k'a fɔ
maa minnu bɛ wale damatɛmɛ walew kɛ min ye ka bɔsin tigilaw kɛ ani ka ndarakiliw kɛ sa olu kɔni ka nɔminɛli ko o de don kiiri ko o ta nasira fɛ keba an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko faransikaw fɛ yen maa 652 n'o ye baarakɛjɛkuluw ye ko olu kɔni bɛna na datugu dɛ min ye san 2024 kɔnɔna na ko b'a yira sa k'a fɔ ko kabini san 2015 ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ faransikaw fɛ yen société belebelebaw 652 ko o de bɛna na datugu sabula waati a gɛlɛyalen don u bolo ni kɔni bɛna kɛ baara cololi ye wa ka dɔ fara baarakɛbaliya ka 100 saradala 18 i n'a fɔ u ka jateminɛw ye o kɛ cogo min na Bukavu ko hali n'a y'a sɔrɔ sa u ye gouverneur sigi ye min ye bamanciwale kɛbaaw ye sa ale ni jɛkulu marafatigi minnu bɛ yen n'o ye AFC M23 ye k'u y'a yira sa ko kalan ka ta kalandenw kɔni ma sɔn ka na fiyewu kalankɛyɔrɔ ninnu na u y'a datulu la k'a da jaba la ka weleweledaw kɛ ka min ye dunun ni balaw bɛɛ lajɛlen ta ko denmisɛnninw n'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ko basigi tɛ yɔrɔ min olu tɛ se ka taa kalanyɔrɔ la ye ji dumuni kuran min furakɛliw ye olu si tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na maa si tɛ k'i den bila ka taa kalan kɛ o waati kelen hukumu kɔnɔna na kuma tɛ kuma bɛ marifaci a bɛ bali ka kɛ maaw kɛlen don k'u mɔgɔrɔ u denw kan kalanta k'a tɛna se ka kɛ USAID ale datuguli min kɛlen filɛ nin ye keba k'a kɔlɔlɔ bɛna bonya Uganda kosɛbɛ dɛ palibana kɔni ko e ko k'o tɛna olu ka dugu fan caman si la tunu wa min ye Uganda kelen tɛ dɛ farafin jamana caman de bɛ yen bi nin waleya min kɛlen filɛ nin ye Amerikɛnw fɛ a bɛ sɔn ka kɔlɔlɔ caman boli olu ka jamana ale kan kosɛbɛ keba an sera ka mun sɔrɔ kibaruya la bi wulada in na ka da mɔgɔw tulo kan o ye nin ye n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 e ni ne ani olu an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sunkalo tile 11 Ala k'a timɛko ɲuman d'a ma Ala ka suntigɛ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ka sunkalo musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 9. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya